Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye utukalo tile 3 ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ an bɛ o foli kɛ aw ye kunnafoni ale waati selen ni ayo bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka caman fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a ye Niger jamana marabagaw ni ka olu bisimila ni o y'u ka ciden n'o ye Salifu Modi an'a ka maaw u kɔni y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ k'u nana an ka jamana kɔnɔna la bɛn ani kelenya o sira de fɛ ani cogo min na an ka bolodi ɲɔgɔn ma o bɛ se ka sinsin. Fugulan bulamatigiw ni o ye casque bleu ye a ma 460 kɔni ye u ka minɛnw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan n'olu tun bɛ MINUSMA tɔgɔ la ni o ye Egyptiens ye olu kɔni bɔra Gao dugu o kɔnɔna la Gao yɛrɛ bɛ an ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla la a kɛra juma tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2023. Ni wagati na kɛnɛya tigilamaw olu kɔni bɛ baarabila la kabini juillet kalo tile 31 san 2023 kabina to sena fo juillet kalo tile 5 a bɛna to sena fo utu kalo tile 5 san 2023 fɛn min ye dɔgɔtɔrɔw olu ka syndicat ye sa ale y'a yira k'a fɔ ko kulukorokaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye a dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni kelen do ka baarabila ye ni ka a kɛ a ɲɛma nka waati kunkuruninmaw olu de kɔni bɛ baara la ni wagati na kulukoro n'a lamini o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kulukoro yɛrɛ kɔnɔna la sa ko k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kulukoro kɔnɔna la ko kɛnɛyaso 23 o de bɛ yen nɔ. Kabini tarata do an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye bolimafɛn fɛn o fɛn ni ale kɔni tun bɛ ka i kunda ɲaamɛ ka ni o ye Niger jamana o ye an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ a bolimafɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye sira ni ka o ta a bolimafɛn ninnu kɔni jagofɛnw de bɛ a kɔnɔna la n'u yɛrɛ kɔni t'u minɛ n'u dancɛdugu olu la nka nin wagati in na olu ye sira sɔrɔ ni ka taga ni kɛra nisɔndiyaba ye an sɔngɔ n'a lamini o bolo ka sababuya kɛ olu ka balofɛn tila bɛɛ bɛ bɔ Niger jamana o de kɔnɔna la Niger ale ni an sɔngu ni ɲɔgɔn cɛ sa ni o y'u ka faba ye kɛrɛnkɛrɛn sa ɲamɛ kilomɛtiri 240 o de do o de la sa nin kɛra nisɔndiya ye olu bolo. Katakatani bolila dɔ ale ni a ka degeden bingani wale kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ utukalo tile fɔlɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati maamarafɛntigi 2 olu fɛ fɛn min ye serebolomaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni maamarafɛntigi ninnu kɔni tun nana sanni bolo o de ma u y'u to o de senfɛ sa ni ka ni maa 2 ninnu k'u sɛbɛkɔrɔ bugɔ yanni u ka boli ka taga nka u tatɔla kɔni u taara ni katakatani kelen ye u fɛ.
Fédération malienne de football ale kalafilu baraw ulu be senami na kan ke utukalo kile mugan kononton na tayna samba flani mugan ani saba feminye chebo flaye ulu de konga candidature sonkera o mani o dode sala babiye kataka se mamutu ture ni be kwale ma ko bavi ni kuna funen kondira kuna fundila ulu ma udaga yoro yerla ni oye fema futu anga faba konna la yanno Misri sombeno ni alenya shinimbe jago kunyoma aisema furani ka o blaka yira kafo ko abora kalama kafo ko femiye soro busumba doye ulu koni teka jamana ale ka sagoya unika uluke femiye sugoro koni awira kafo ko jamana koni musaka nika odo ala ore la sako sugoro boro koni albe fere no ya kilo biduru boro be ka fere se wari wa woro akiro kele koni be ka fere se wari keme ani bisaba koni mamu koni yera sakibe ka afere songo were la miteni songo ye ko jamana kanga nyangi nimi daika ko obe daika Burkiatu Dumbia ni beko ale ma ko tata rozo nale kontumbe ka kuma jamana ale gele aka akakiri ulu kera kunu utukalo kile flasa amba flani muga anisaba anga sigida nani na kiriso ola ayela ka fo ko feminye orozie ko ale koni nyangida sankene kaso o datuli wakaka nga sefa wari million kele ni ka ode sara amta ko kan kibarula ameta Senegal kaw ulu feno ministre sombe no ni alenya shinebe kuma nyogonya ulu makataka se jasraw ulu kilingina bela jilema we se frabo ni ka yira kafo bolola stra do kon be no ni albe wele ko TikTok ulu ko ni TikTok ni ka odatu uka jamana o konala ka so be ke ko manga nya jugu do kon be no ulu be kataka kuma sugu do ta ni ka fo TikTok ale kona no be ka sawiye ka jamana yere ni ka ale yombo yamba o de la sa ko ma o ma kon be no ke edebe TikTok ka Senegal kaw ka jamana o konala TikTok koni uliye a adatugo wa femiye maamunu be no sa ni ulle kontaye telephone soye kulu bela jelenka usigini kwenga ko fokata foko mi kera frosa u kon kirelu ka TikTok ni ka ale datugo ameta Niger kaw ulu feno anya ye bololo siraw ka fo ko femiye parti PNDS teraya isa kale kon ya ayira ka fo ni ale masuma baye Bazoum Mohamed ye ni ale kon ka fanga o dafrila koni wakati na kon ko kuran kon tikalendo ale la akaso kabini kunu ne kan ya tani kele o wakati ore la sa ukele no ka marfuniya fo ka takase nega juru stroma ka ulu koni bela jelen tikala wala sa ani ko ka mogo ulu kana se ka nyongo kuma nyongo ya chugo ya mina ameta irisuka uka jamana o konala uka ministry sombe no ni alenya shinebuga jamana ni jamana were konya bo ulu nyana bolima ulu yeseben fura ni ka obo Niger kun kan ko uka fola sa ko ka yira seda o maula ka fo ko feminye Niger kan fanga dafrinye ko ka kollaje ni hakili wa ko ka kuma nyogonya ni ka oke ko bingani wale ko kuma mbe seda oda seda o ka obla yani ko to ale ka juguya wa kuma nyogonya teme ulu nyogoche ko de koni ye a furai ameta Burkina Faso ka ulu feno ka chama fanga jamana nyama ni o captain na Ibrahim Traoré kunu kila fana to duna wati minasa ale koni fene ye Parti national pour la sauvegarde de la patrie ni o CNSP dul le koni ye dansigi Bazoum ale ka fanga la Niger jamana o konala ni u ka ciden koni Salifu Modi ale kontara ni ngataka Burkina jamana nyama ka ale kuma nyogonya imbola femi ngasa o de ku ka jamana nyama koni chi ni ka do da nutara fo jamana nyama o nyana ka foko uka demebe uyoro la ka saobe ke gelembe uka ko Burkina koni ye isendo geleya o la kerenkere na sa datuguli komini adalembe uluka jamana uka o la be ani kele nyonya utara o la Burkina Faso jamana o konnala manga kuna funda tuguni Côte d'Ivoire ye kakeni ari kona beje ale ka fatuli utukalo kile folo temene samba flani muga ani isaba Côte d'Ivoire jamana nyama ani o Alassane Dramane Ouattara ye kunu utukalo kile fla samba flani muga ani isaba ale koni seben fura ni ka o blaka foku bina uka jamana ni ka abla kile tan dusuma kasa ola mi ni akondamne na kunu utukalo kile fla nabna to sena fo utukalo kile tan ani kile samba flani muga ani isaba uka jamana bandiri bela jele ko bina bla chamanchela kletain o konala uka jamana nyama ale yibolo blani seben furala ame do ke alaka bara dal no ya anga fure kelengel na belajel alaka an were nya kan ta duri nika o makono
ne be dansigi an ka bi kunnafoni na Mali kunnafoni.net ale jabarani o sanfɛ an ka tungarangew an be foli belebeleba ta ni ka ɲɛsi aw ma aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taga se Mali kɔ kana fan bɛɛ lajɛlen o ma Senegal Burkina Côte d'Ivoire ni wagati na ala ka basigi ala k'o lana an ka farafina jamanaw olu kɔnɔna la ka sababuya kɛ a ɲagaminen be fan caman o fɛ Maliendenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka i bolo di ɲɔgɔn ma o de be fanga ni ka ale tɔ ka o sinsi tunga lafiya di an ka kunnafoni o jukɔrɔma dondo ba ni wagati na e mɔgɔ be terrain na tunga lafiya ale bolo terrain be tunga lafiya ma o bolo banankɔrɔnikaw fe no terrain kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 a musaka ye sefa wari million 4 ani 500 i be se ka dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 570 ani 7 o bɛ kalo 10 ani 2 ma walima n'o ka suru ye mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ sa kalo 10 ani 8 be no euro wari 780 ani 2 ni kila terrain sarala terrain papier ale be kɛ i ta ye banankɔrɔnikaw ta tɛmɛni kɔ bɔ e mɔgɔ min fana be no ko terrain be i bolo be fɛ k'a jɔ a tuga ti bolo yɔrɔni kelen k'a jɔ tunga lafiya ye a ka pari tɔgɔ sɛbɛnw san 2024 taw ni ka olu daminɛ villa simple ka taga se étage ma ni be fɛ ka villa simple k'i sen do o tɔn na sa kalo kalo i be 580 euros n'o ye euro wari 580 ani 80 i be o bɔ fɛn min étage ye n'o ye duplex ye kalo kalo euro wari 770 ani 80 i be o de fɛnɛ bɔ o kuma na turu seri masa i ka so ale be jɔ ni ka di me be do i ka so kɔnɔ i be continuer ni ka i ka tɔn sara tunga lafiya de be se ka o kayo no tɛ maa si tɛ se k'o kayo ni tunga lafiya tɛ o kuma la n'aw mɔgɔ be kunnafoni wɛrɛ la sa o kuma la sa a ye bataki bila an ka numéro whatsapp ale kɔnɔna la 72 18 42 47 aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan